Ibrahima ni Ismaila kala la nana misi no fede oro be misi bora fori kijo misi ashida faled alema misi ibiri misi kano dema akodeo yelenga angata ifafi Allah akbar de misi fle akone baye nyamaruya kungana misi mine kata ngane bama nyamaruya kungana yele misi kata Allah akbar ima do de ai ne bama fonga yele kale akunga ni mine kata materiala ay misi kamine misi kanama akoni ka do de nyakunde ni ku yella ne ke bulo mora misi kuna Allah akbar Allah atabane misi atara dukono ay kana bama ako misi fleni bayi kando bayi kando pa kata misi firi ay kana bama ako ngata misi firi ki bayi kando ma ke ka do siri ko jodoli ako to mes basa ako tay kata misi firi to mes basa Allah akbar ako kabale vitamini ako vitamini misi firi ro ako tiri nga misi do ako ne reta do ako tiri ibla ka firi ako ne ba ako misi ejuli ako tiri mes basa Joroba yi misi damne ka flefle joroba yi kando ako de ako ka misi nga tiri mes basa ma de ako ibi songa sa drome woro wa ibi songa sa drome woro wa de nyi kando ako ne ba mo fonyi de ne ba ye drome saba de fonyi ni misi kera drome woro yi ibe ngono bita fombai ngo misi kera woro yi ni ba yo ka on jar la ka do on tugol la ko amisi nga orni berama abi woro mne trawol la ko kata saba e balai am ta saba atara ba la ko chorba yi ko ni mo atara ba la ko ma ni chorba do nyohi akama misi ka cha do mesa ma ko ale ba ka woro yi ba ko woro ta woro ne duna kana atara annana do chorba yi ka ma kundi e ka du ako ko nan daga korede ako mo fo ma hena fe ako wa mono atara ba la ako ma nane ako ne ka du da koso pa yi safara pa kara ko ndo ngo mine wa bayi ko na ko to mine ndi ichi si to de yana atara munge ko abita ka to mine asere munge choroba yi kanama akimba ka furla ba to koso bonondo ka dawla na ka tani fly Allahu akbar ako wa ngona mito fombai asira ba madroba habya ba minati bayi ko ko dinde mi sanai ta faye ki fa bam mamina ke bata mi songodo ko choroba na soro misi bi damu soro ko ko fo shekele ko nyana ko ne muso ye ne ta misi songo do tumi sanye ita misi songo odo na ye mi fi yo la amina umna odo atamana tara soro choroba be ako choroba wa ne bako ko kana fi ko ale chesa bato muso ye ko ne re yatimenye ko nda misi songo do ko anga ni nyini nga ko misi be songo makiko fo misi songo mi soro ki ko fo Allahu akbar Jibla yi kando ako nete magazin sigini chinyi ay kana isu akata siri misi sababa soro bololai Allahu akbar on ngani misi sana ya soro bololai ni mamma ka baka misi sa abi akano tigima ko ka misi ti feri de fa ka misi ngandege na kandigera aba woro ka sugo bala awolo o de bi fasanna o fasanu o de misi zongai ko no te fa ka misi ti feri Allahu akbar Allahu akbar no te ka misi ti feri oro ga sigira ta ro bai jinna ya soroi nunu ga ma sale udu balala ka ta dugolle na dara ole yole o ko mi ole mo ni ndude ni ma deli ka sele ka fiu woni misi ma deli ka jibo fiu woni misi nde misi koroi ni de misi ni misi feriwa bai ko na ka bi feri ko ga tigi bala de kwa dibi kwa de ya tigi bi de wi de kana ke ka misi dule kwa le ka misi afewa abi misi mfa na ya fa aba ka dige akora wolo abo fasanuna na yo fasanuna o de ne ka misi sawai no tenga misi te fere ko ke ka misi zo ka changu ko na no na tu so ma be ba utara ka ta fo yemi fo wa inna insha Allah la muhtadi maga ta so fa na bulla fa kitala
o y'a sɔrɔ nabila musa y'a fɔ n'o sɔrɔla a b'o misi in de fa n'o misi in fara a b'o sogo dɔ tigɛ o k'i ka su in dalen bugɔ n'i y'a sɔrɔ halisa su in ma don fɔlɔ fiyewu a bɛ su in dalen bugɔ n'a y'a bugɔ n'a ye a bɛ wuli k'a sigi maa min y'a fa a b'o tigi fɔ an bɛ wala lajɔ an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi Morgan ni lafiya sɔrɔ a la a tɛ dɔgɔyara dɔɔnin Morgan an bɔ bɛ Banikɔ kunna sini boli dɔw tun bɛ anw ka dugu la boli san 300 ni san 21 o tun ye nin ye an ka Banikɔ boli min ka kɔrɔ n'a ye wala ni boli min bɛ kɛ fila ye a bɛ fɔ o de ma ko nzamafi o de ye burabakaw ka boli Banikɔ buraba Mɛɲɛmugu baruba a bɔra dugu min na o tɔgɔ tun ye ko nzamafi halisa o ye o tɔgɔ ye ten nka min kɛlen filɛ nin ye a bɛ fɔ o de ma ko mawuli n'i ko Banikɔkaw n'o ko u b'o daji o tɛ o kɔrɔ ka daji min jɔ i da k'o b'i fa a bɔli ma fa cogo dɔ kun ye sanbɛrɛ b'i minɛ a ma fa cogo dɔ kun ye samiyɛdonna fɛ sa b'i kin bɛɛ sa a ma fa cogo dɔ kun ye n'i tɛmɛtɔ dɔrɔn yirikolo balalen bɛɛ k'i ka i sa a tun bɛ fɔ o de ma ko mawuli maa laban min yɛrɛ ma boli in sɔrɔ bilen o kɔrɔla ka sa k'a si to san 100 ni san 36 san fɔlɔ dɔ bɛ boli in nɔfɛ kabini y'a kuma fɔ don min an ka dugu la dɔw ma ko diya dɔw ye bilen n y'a f'u ye boli ko ne b'a dɛmɛ ala y'a kɛ wele kan sera n ma ndɛlɛlo wele kan sera n ma ka sunkalo tɔ to tile kelen an bɛ sunkalo cɛ tɔ to wele kan sera n ma yɔrɔ min na ko boli k'a labilara n ye o yɔrɔ bɛɛ n ye n dɔgɔkɛ wele ka sunu sigilen an taara dugu la an ma taa boli jeli kan ye dɛ an taara sunkalo musaka di an yɛrɛ wuli tɔ boli tun bɛ yɔrɔ min na du in kɔnɔ u ye boli siri ka a ye ala ma wuli hali kulekan kelen a m'o kɛ san 300 de kɔ ala y'a kɛ an nana ni boli ye an y'a f'u ye media tile in na a na jeli yɔrɔ min na a n'a kɛ komi a b'a kɛrɛfɛ an nana an ma si boli o wulada kelen bɛɛ an ye gango gɛsi an ka maaw la ka mediaw da jɔ a la an bɛna bɔ ni boli in ye nin kɛnɛba in ka yɔrɔ in na boli in donni ne bɛ nin bolo sa dɔ y'i cun ka bɔ boli in kɛrɛfɛ tigi a y'i murutan jɛ ma k'i jɔ ne ko wa sisan a sitanna ye nin ye ma bɛɛ ni mawuli ye maa min minɛ i b'a fɔ i b'a mɛn ko kala foro a tigi la a sara an ko a sa yati maa wɛrɛ fa bi kɔfɛ ne ka bere ne ye o jɔ a kan o jɔra a kan sago banna ye a ka sigi k'a walaka k'a da maa kan ka k'i ɲɛ taamasiyɛn fɛ k'a da kelen kelen hali bolola nɛgɛ an m'o y'a la nka boli a tun bɛ faali kɛ boli min lamɛnni da joli ye a ka bon an sɔrɔla ka tasuma kɛri a la tasuma ye ɛri 3 de k'a la n'i nana maga a la i b'a fɔ a bilatɔ de y'a wale kuma boli in sera ka jɛni k'a filime diɲɛ bɛɛ y'a ye an sira mawuli a taara ne dɔgɔkɛ kama a taara sogo dawula ye dugu jɛlen an ka sɔrɔ k'o tura de fa kɔnɔ
boli jeni n'a fɔ ye maa ti boli jeni ten boli tɛ tulonkɛ fɛn ye boli ye sitana kɔgɔlen ye n'i da ala ko la dɔrɔn sitana de bɛ na o la mais kana sitana de kɛ tiɲɛ ye an ye boli jeni darakaw fɛ yan a ma k'aw ɲɛna boli jɛnna su fɛ boli nana bila ne la o y'a sɔrɔ aw bɛɛ taara so fɛ a nana ka na bila ye o a ko ne kɔni nana ne kɔni tɛ se la mais i ye n fa dɛ n ko ne kɔni b'i fa ko wa min t'a ɲininka ko bɔn i b'a fɛ k'a ɲini jama ye jama nɔfɛ jama la wa i tɛ se maa la maa o maa ɲɛ dara ne ka kɛnɛ kan i tɛ se a tigi si la min kɛra mɔnɛ n ka sokɛ de ma taa n ka sokɛ y'i da o dugujɛ tilenna bɛɛ fɛ k'i sɛrɛkɛ ka sa o yɔrɔ namisara n ko man ka sugu n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɛ kuma an y'o foli ko daga bɔ banikɔkaw da la a dugusɛ bɛɛ sugalo a kɛra hɛrɛba de ye anw ma nin bɔli jɛnni maa si ma da la balo mais ne y'a fɔ ye i b'a fɔ mɔgɔ bɛ ka seli ka boli to yen n'i selila ka boli to yen don o don kɔnɔ i ka seli tɛ minɛ dɛ an b'o fɔ a bɛɛ i cɛ b'a kɛ o i cɛ kɔrɔkɛ b'a kɛ o n'i bɛ seli ka boli kɔni to yen o ye filani ka fɔw de ye a ka seli tɛ minɛ dɛ a ba sogo a sɛ sogo a bɛɛ ye haramu de ye ka don kɔnɔna la n'a bɛ yen a bɛ n'a déclaré boli in bɛ taa jɛ ne m'a fɔ a ka wari di a y'o to yen ne yɛrɛ bɛ taa wari d'aw ma yɛrɛ hali a ye boli jɛni 5 millions ba de ko don wari min tora an kɔ ye 1,50 millions ni 100 000 dɔgɔkɛ bolo tun b'a bɛɛ la wa donc boli bɛ min fɛ yen a bɛ taa jɛni na o a bɛ min fɔ a ye fɛnɛ ka bɛɛ y'o mɛn o ne m'a fɔ i ka na wari di o ye e ka boli a bɛ taa jɛni ne yɛrɛ bɛ hinɛ e la yɛrɛ n'an y'a jɛni ne b'o baraji sɔrɔ e bɛ don alijinɛ kɔnɔ donc n'o ɲin'a fɛ an y'o baaraba kɛ kunna sini sunkalo daminɛna n fana n y'a fɔ aw ye malokɔrɔko ye a b'a la sukaro min ɲinna sisan sukaro bɔrɔ 3 de sirila k'a min o ye ne seko ye bi sukaro daminɛna nka juma o juma an bɛ malo ye bɔrɔ 10 di fana ka 1,000 n'a kan ala kama o y'an ka baara ye u k'a bɛɛ kɛ don o don débat don o don ɲɔgɔn sama n'a y'u ja débat tɛ ka kɔrɔ ni chrétiens cɛ o fo anw silamɛ dama don o don anw bɛ ɲɔgɔn na kuranɛ haya minnu bɛ an kan ka ɲɔgɔn minɛ juba na o bɛ na mamadu taara anw bɛ ka hinɛ k'a bɔ o bɛ na nɔgɔya ka anw ye ladege ko ɲuman ye kira la o bɛ na o tuma na anw bɛ mun kɛ bilen n'anw dɔ ye dɔ da est ce que anw n'o min kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen anw kan ka ɲɔgɔn da de kɛ kilasi kɔnɔ kuranɛ durusi yɔrɔw la k'a don denmisɛnw kun na mais baliku karamɔgɔw kɛlen ka diɲɛ dɔn ka namara dɔn ka hasiriya dɔn olu bɛ ɲɔgɔn sama ka jɔ ko ɲɔgɔn n'aw tɛ ɲɔgɔn na ye dɛ o ye ɲɔgɔn halaki ala k'a bɛ ka tabɔ a ma wa mali silamɛya ko tɛ ne bɛ ka ala deli diɲɛ silamɛya ala bɛna diya tigi ala bɛna da tigi ma silamɛya bɛ min n'ala sɔnna ala ka se d'an ma minnu filɛ ko cɛ gɛlɛnw don wali cɛ fɛnw don fɛn minnu b'u ni seko amadu se dɔrɔn miliyɔn b'u bolo min b'u bolo ni ala y'a di ne ma bilahi u da ti don diinɛ kuma la u b'u da ten k'a sɔrɔ a dɔnni b'u bari ne n'i ma se k'a baara e ye mun ye u y'an bɔ k'an jugu mɔ fan bɛɛ fɛ suna ye siya bi o tɛ foyi ɲa anw ye siya ye suna bi o tɛ foyi ɲa anw ye a bɛ fɛn de tiɲɛ ye wa an b'a dɔn silamɛya ye sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu ala kira bɛ sɔrɔ bɛɛ b'o dɔn mais débat baba débat bɛ min kɛ kira fɛ mais ba sɔmɔw la mais i ma kafiriya kɛ kuranɛ fɛ mais ba ala kira la i ma kafiriya a ye jama sigi dɔrɔn dɔ ye ala kira fɛ bɛɛ b'i bolo kɛ jɔn bɛ kira fɛ bolo ma cɛ kosɛbɛ dɛ i b'a sɔrɔ o tɛ kira fɛ wa a tɛ nin yan wa sisan a y'a bolo jigin n bɛna min fɔ sisan a y'a kɔlɔsi dɛ jɔn bɛ ibilisa fɛ
Ai mate Iblisa flow. Iblisa bi ma so ya. Na ya. Why men doing it? Don't get our folk our barricada. Silamo Kujija. Ukujija, Uramika, no sama ni Baina, Ine no one. Never a Bengali Alala, Mimi no Kuyagendo. Lucky, me that can get to me and tomorrow, I mean, I'm sorry. Net is soon to get out to it. I don't Wallah Jamala Nasebe Ketat get the Gobi Kerefase to it. Sugaro Borasaba, Wata, Duruna, Jamamo, Maka Fenjama Maloboro Mula, Kawakelengele now, Wapinani, Maka Fenjama, I mean, later, they will Kalamoro during the Tasu. I'm going to so many never do can find out the little never found. Wallahi, found make a fun. Don't you mind for my bargada? No money for an event. Any time of the Meshanu Danayabata, Mrs. Bella. Maya Kelia, I do make a day. They beat them in the Depuis 2003, on est Samoa, Hake ou Binasa. Avec le Jokelila. Soumana c'est au cerveau fait malassé. Dombola, à qui vous devez faire un café. Avec mon nom, je vais organiser la. Avec mon gala. Allez, défiler. Donc, il m'a fait pour qu'à Paracada, à la carrière qu'elle est là. Quand il y a la carrière là, à quelle affaire fera? N'est-ce pas qu'il y a mieux pour à quelle affaire? Ala ye ne dilan kudu ko ba kɔrɔ ka taa ye mais même kali ala la ɲɛ min lɔ ala fɛ ɲɛ min lɔ ala ko la a bɛ se k'u bilasira ni dusukun ye a t'u la k'a kɛ pour que ka koja dɔ ye f'i ka dɔ nɛni ka di dɔ ma pour que ka tɔgɔ sɔrɔ Mali silamɛya kɔnɔ bi i bɛ taga bolo dɔ de nɛni bolo wɛrɛ b'a sɔrɔ yen nɔ o bɛ yɛlɛ nin bɛ ka kan jigi o ma kile mɔdenw bɛ se ka kɛ ten. Emi ka shia la twala ala emi fo ala kire mi fo lo emi ka twali kala twala o darabi na o lo emi ka suna la tola ibuji bla fa bi fofo e daro de la wa o lo mi ma ka bushi charo o charo e ko sunya e daro de la o kuma na ni ko be ni jogola kele yoro be ni beti kesa nazara awa seli tigimo ate kiri tige mais ni ko te fo ka tade ka tabla kankata o to e na viria o tesla me wanga dile nyemo fuku ko la no mu ko la chi shewa manu be na bili ka jo dile tamade kama ni enwa dile nyemo kama ma o be o be na emla abu be fa ko fe to an neta no le fa ye sa ya bi neta ko fe se no maro ya fo ko doni fu be kan ka no fu ini ka jalamugu ini ka kɔlɔsi ini kunsi nzafia bi fɛ iye mun ye o ni sɛmɔmadu y'a jɔ don o don i bu ye ni ka dugukolo ka ala bi na bi bu ye an ka taabolo de ye k'an ka diinɛ kɛ a ɲɛ bi naani ma n jalila ala la ni siya mo wele invité n y'a ɲɛmaa ye ne ye siya ɲɛmaa ye ni sunama ye ne invité ni ma taa o ma bɔra silamɛya bari ne ala kira ka suna fana y'o ɲɛmaa ye ni tarika ye ne invité ni ma taa o tuma n bana makiya la wa kuma bɛɛ ye silamɛw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka hɛrɛ kɛ ne na aw bɛ silamɛya la laaya sara kelen aw bɛ jɛ k'o fana selifuga kelen aw bɛ jɛ k'o seli Muhamadu kelen Rasululayi kelen salamaleku kelen seli jɔko fila kelen jɔko naani kelen fitiri safo seli fana lazara fajiri awa farda duuru kelen aw bolo hiji kelen aw bɛ taa haramu kelen aw bɛ taa don ni misiri kelen ɔ ni y'aw bali ye ɲɔgɔn na hasidiya ni yɔrɔ ɲini segu la aw bɛ fara maakaw la ala ka hɛrɛ kɛ ne la
ala ka nena usura ala ka hamida ami no angolo yali kuma wera ami kanzo ya ami ta kene mo madugi dimulu manga duma ko na ka assalamu alaikum kafla ka faye famati mulo de mali du ko fure je be famate ay so ro gelen da ka ne ka so sira ko mo ne bulo farale do yele aya ga so na ka wasa assalamu alaikum Sango be ko eno awo ay me mami fi morgue ko be le to ya wala isra bla aya ga to la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Aina muso kana yafe akana yafe ambalaka akana yafe neba aina yafe neba hey aina yafe neba como to abona yafe merci por vai sila awa Selekena dunia. Alo war ko en joni rete ga mo wasa ire ka dwali ne ko ala ko ke oh ire ka na dara bonje ke ku bali abita ba chitala ala ka tinaw mai ko se digere tudibe amia ni ire bolo ya di azi algina sinyama ala Sirat mia aya wa makoi Blasita dunia Abemi na jona ko ne ba samela na Basele Abemi awana na jona Masamage aha Sali ibola tele adoni voilà Nene samage voilà aya tele adoni samegana aha Baba Damile ni ma do kenana abeta ki dade aywa Damile ge aha Arna Kulubali Inshallah Siribe wallahi nawe islamiyana abina lafiya
bilahi abina lafiya fɔlɔ min kɛra e kun t'o la Ale ma taa. Ne de y'a sɔrɔ. ayi yan fɔlɔ min kɛra yen Ale ma fɛn sɔrɔ. ayi olu ta man gɛlɛn olu bɛ se fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye maaw ye fɛn sɔrɔ e m'o sɔrɔ a bɛ kɛ ten ale ye kalanden ye zadiya la yan mɔgɔ t'o yira anw na n'i ye mɔgɔw lajɛ maa ko tɛ